salimun sungaro la fardamu matara toli kofe Qur'ana kala salafu salu ka hamidu nye ka Qur'ana kala sungaro la kosobe dɔw bɛ Qur'ana jigin sungaro kalo kelen kɔnɔ ba a jigin siɲɛ joli joli ka kala ka saga ka kala ka saga ka u ka hamina ba n'u ka baara ba ye ka Qur'ana kala de ka jigin ani k'u jija sufɛ nafila la ka nafila kɛ tarawih yɛrɛ kɔfɛ u ka suru kɔnɔ ka nafila kɛ tilefɛla la ka Qur'ana kala ka muraja ka kala kosɛbɛ u ka parce que sungaro ye Qur'ana kala de salafu salu ka baara fanba tun ye Qur'ana kala de ani nafila sungaro kɔnɔ delila be jom bodo ko chide ma wajulu ke sali fara la sara shi abon tibi bo ko mi ala ka
manga salafu mawuli sumbaro da be tafsiru ke har ni tara arabi ma da ga kitabuta iwa aka kitabu tafsir ramadana tumbe tafsir mun ke ramadana kono ubu da ma tafsir ramadana salafu salu mawuli sumbaro da be tafsiru ke amma da ka qur'ana kana Mun ba fo ko fonu ire karo yo nyala be chori marade te jamana silamiya de mawori garije marade jamana kono be konta ye nyere shiro na ya so silamiya gori garije fa ma ye karo ko di mo munuma nu asabatira ye kalo no se ko be kasu be kasali mo versi man ka ko kono ni mo gora ko kono ni silamiya sariya be fa na bai an ka jamana be ke bara ke ni fa ngai to kan ki je ni mo no sera fa ma ye kalo ko di mo ko kalo jura be kasu mo masu no gori kala me kan kanya ko be no ko be kasali mo masali kan kanya donc ni ni para para ni ye sa ko ni jahiliya de jamana son paso tanan ko Allah Qur'anan kana ni mera paso su Allah ayan kanini me son paso ke na ke kundu tafsir ke ro welu kuma ange ngata mo kera mo sires ke ani mena para kinya paso ni tafsir ke ko sungalo te be Qur'an ji me ni sungalo tafsir ni fe o ete sika Qur'an kala ka ji be ko ji ibe sika ji ibe na tafsir na tilefera de sufira na ibe salafu ka sungalo su ko tuka donc tilefe ni na tafsir da me sufira la ika hijibu ke ka Qur'an la ika Qur'an ji ibe sika Qur'an وعليكم السلام. ko suntige joomu min ɓe fof min sara suntige la ni immina jahaba jam wartalat lulu wa sabata al-ajru inshallah ni le sabata me e joomu min fof o hadisa masbat اللهم لك السمد ولا رجل قرطنت جهب الدم وارتلت الروح وثبت الاجر ان شاء الله دون كوكم بين سهر سنتي دولا نيلس مي تون نو وسا اني ني كفرنكم سيد سلفار ويا حديث سالين جيلو كن كو من يافو سو وي دالي ولا ني ساري بي وارجنا ني يافو سو في دالي بالا يسارا بي وارجنا اللهم انت اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا لا احبك وبك ما استطعت ابو لك اعوذ بك من شر ما صنعت ابو لك بجنبي ابو لك بنعمتك علي وابو بجنبي فاغفر لي انك انت انه لا يغفر الذنوب الا انت الى اخره واتني كالشيء بالاستغفار farin tangana kuskuma an cakuntin ga ile an gana akon ni ya kuskuma idale bada ni sara tile kono betar jana ni ya fi sufe idale bada isara su ko kono na betar jana si ba fo sedu bisaba min ye isli muslimu ko ru ba ko adama ni hawa tugari janna min kono ambita do war janna de kono war janna kelenya anda de me mata ba no anda de me querida que anda de me dia que me mo de como ya que me lo tengo que ir no va le de ver no tiene ahora no será como de ko koni dende be nyonga ana kam so be saka jakati dende mo be de muso don ke ba biya ira e gora mo gora
ite suka jaka di mun boraila ite suka jaka di al usul wal furu fa kata iba kata ite suka jaka di mana ni sebe sete nunu ye kanda ko ti ka wadi gide ikanda proje ite suka jaka di nunu ni jaka di nunu ma yi kanda proje inde garanti ate daga ye munu fara bori la ite o de ka jigi ite suka jaka di nunu parce que mo ite e kanna furo ite kanna furo ni seti denye sebe faya kan ite kanna ko ti ka wadi gide ni seta donc ite jaka di ko e bora munu na ite jaka di ma munu bori la jaka di nunu anko jakati suka di bora munu na re kube munu bori la mais minye ko muso ni ewa itene muso ye ni fanta ndo jaka suka di bora ni to baba tuna sarati ta ka muso ye onte fulana farika o ko fe na fulana faraka doni ke ba ko wali muslimuna la suuti ni ya sarati ta muso ye ko bi fulunte fulana farika ni ye fulana faraka don ba akaswa ba na ko ya fure yin jamba menge na basitala na ko ya yin jamba tala min ka furusa wurdu ba wa ka furusa yalla ni ko واشكر المسلمون على صوتي ما فوق baka kampa kaya ro su ko no na na ka baka kampa ko to na ti ne wa ko jaka ikan ka jaka ko ikan na fura wati tu ni na fura sira na sabe masanye le bona wori je garamun ke me duru ni bi ko no ani duru shefa hakim min boso ni o shefa hakim so da e ko ya marasanye le bona jaka bi ka ko la ni sabe wori je garamun ke me duru ni bi ko no ibe wori je fere lamu ni ka garamun ke len ke pribe minna niya ko shi masina garamu keme duru ni bi kono to ni duru no ko shefa hake pe na wori minna wosu la e boro sanyi le mona la jaka bi ka ni be jaka ko sungalo la ikanga jaka ko sungalo yoroduma de bi sungalo jora afam fambe ni jaka bi saka ko ra fakasa yoro kere le tala ka ko sungalo tanare ibe jaka buga tani duru le buga mona ai tanke sungalo jora sungalo karo be jaka bo wati bal don ko ya ira mo mine ni alay ka jaka wakati be sungalo ma aw ka jaka ko sungalo men ni mo na ya sure ka jaka ko wakati be sungalo nye parce que do ka jaka ko wakati be muharramima o wakati ki ka jaka ko wakati be tanka wadi sirai kana ko ba ya ka sungalo ma parce que ka jaka wakati sele ko ba ya ka sungalo ma ko te daga ye na sira do ka jaka ko wakati ni sungalo na ne be sika nyuma ya mingi ka wori jela ngo ye oke men ni ala yi mo min ka jaka wakati be sungalo male donc ale ba ka jaka ko sungalo men ni ko na ka jaka wakati be na wakati minna kana ya baru ya ku be sungalo ma ko ka jaka mo ko no be sika ka jaka ko tele ya ka be sungalo masala na ya suro salin jini kalo e ka jaka wakati be sungalo salin jini kalo e ka jaka yo kalo ibe se ka tele ya ka o sungalo ko sabuja
parce que jaka be se ka teliya ka ko wati ye ibe se ka ko ka teliya ka ko sumbano la wati ko samanti do alme e ka jaka tunye arajaba de e ye arajaba in sera ikika ka jaka bila sumbano na ko te daga ye kana ya ba a wati benna minna ni sumbano na ne kan na ko te be se ka min ke ba Koni mɔgɔ min ɲi b'a dimi i bɛ se k'a bɔ ko sunne jɔ a baasi t'a la i bɛ se k'i ɲi bɔ i sunne i bɛ se k'i ɲi bɔ baasi t'a la ale tun ka cogo di. Kaana joli mɔgɔ bolo an kana ti sunne yɛrɛ ko a k'i ka ɲɛbɔ. Ko e ka ɲininkali in de tilelen tɛ kosɛbɛ n m'a faamu ko fɔlɔ mɔgɔw bolo n'i ko ayiwa sunna u kan bɛ akida de kɔnɔ. Ko fɔlɔ mɔgɔw laban mɔgɔ sarafu sarafu kɔrɔ sunna fɔ cogo kelen t'a la dɔɔni b'aw kɔ fɔ cogo kelen tɛ sunna la sunna dɔ bɛ yen o kan bɛ akida de ma n'u ko sunna a fɔ cogo dɔ bɛ yen o kan bɛ akida de ma qawluhu wa fi'luhu wa taqriruhu masala sarafu sunna bari baharu ta fule n'u ko sarafu sunna n'u ko sunna olu ka laɲini ye dɛ ciden ka taabolo dɔrɔn ka taasira a ye min fɔ a ye min kɛ a ye min sabati a ka jogow a ka bato cogow olu ka mɔgɔ de ma nin ye sunna fɔ cogo dɔ ye qawluhu wa fi'luhu wa taqriruhu akhlaquhu wa khuluquhu khuluqan wa khalqa a dan cogo a jogo b'a fɔ nin bɛɛ ma sunna fɔ cogo kɔrɔbali la sanu sunna bari ta ye o de ni ale ko sunna a kan bɛ de ciden ye kuma minnu fɔ ani a ka kɛwalew a y'a ye ko minnu sabati a n'a dan cogo a n'a ka jogo a n'a ka bato cogo ale kan k'o bɛɛ de ma u b'a fɔ de ma ko sunna o ye tariqatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam ko sunna fɔ cogo dɔ bɛ yen ma yuhabilu al-Qur'an n'u b'a fɔ al-Qur'an wa sunna o ye na ni b'a fɔ ko Qur'ana ani sunna mana Qur'ana ani hadisa delilatigiw fana minnu bɛ delilaw fɔ delilatigiw n'u bɛ delila fɔ n'u ko al-Qur'an wa sunna olu kan bɛ de Qur'ana ani ciden hadisa sunna fɔ cogo dɔ ye nin ye mɔgɔw kɔrɔ sunna fɔ cogo sabanan ma yuhabilu bid'a min ni bid'a bɛ ɲɔgɔn kɔntɛrɛ السنة والبدعة السني بدعي نجينا وعليكم بالسنة ni ala أقول إياكم محدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة سنة ko cogo dɔ bɛ yen n'u ko sunna a kɔrɔ de ye bidiya tana haja sunniyu haja bid'i karasa ye sunna mɔde karasa ye bidiya mɔde haja sunnatu haja bid'atu ni ye sunna ye ni ye bidiya ye ni y'a fɔ cogo sabanan ye ma yuhabilu bid'a sunna fɔ cogo naani na islamu fuqaha fiqhu tugu ka islamu n'u ko min na sunna o kɔrɔ de ko musahabu n'i y'a kɛ i bɛ baraji sɔrɔ n'i ma kɛ fɛn t'i la n'u ko min ma farada o ye de wajibi k'o kɛ n'i y'a kɛ i bɛ baraji sɔrɔ n'i ma kɛ i bɛ jurumu sɔrɔ u b'a fɔ o ma ko farada o sunna u b'a fɔ o ma musahabu u b'a fɔ o ma sunna o kɔrɔ ye n'i y'a kɛ i ye baraji sɔrɔ n'i ma kɛ fɛn t'i la donc sunna ye nin fɔ cogo naani de b'a la nin fɔ cogo naani de bɛ sunna la mais jamana in kɔnɔ ya hari minnu ko kalanna u b'u danbe ka taa kalan na n'u faamu t'u kɔrɔ n'i ko sunna dɔrɔn bɛ mun fɔ ko an ma tila farida la fɔlɔ tɛ ko sunna a fana b'a fɔ ko ale karamɔgɔ de ko a bɛ wajibi kɛ fana dɛ n'u ko ciden ka sunna dɔrɔn ko an ma tila farida la jɔ janko sunna e filɛ ka sunna min fɔ e fuqahaw ka sunna min ka farida de mais n'u ko sunna ciden ka sunna kan bɛ min na ani e bɛ yɔrɔ min ko kelenw tɛ ko kelenw tɛ n'u ko ciden ka sunna o ye ciden ka taabolo de o bɛ risala kɔnɔ o bɛ lakodari kɔnɔ e de ma faamu e de ye jahili ye de kalan ma sa ma i yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye sinon risalatigi ko la yuqbalu qawlu al-iman illa binniya wala qawlu
والنية إلا بالعمل ولا قول والنية والعمل إلا بموافقة سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسلتك وكوني لمن يقوم فإدانا وأتدفع فأقصر بالدسمون كوني لمن يقوم بإدانا بالدسمون أتسك الدفع فوقك ولك أكوني لمن يقوم فردانا بالدسمون إياك ولك من سبب أتسك الدفع فوقك بجنة الأسر موافقة السنة جيلين الأسر فوقك بأوليما وبيار رسالة كون سنة لبيار رسالة كون جيلين الأسر لبيار رسالة أرسالة فلك السنة من فنه لنا إلا بموافقة سنة رسول الله أني سنة من بيكتب لك وكذا أرسالة تيجي كان بجيلين الأسر لبيار السنة لقدر تيجي فنا يوفي فنا أقول لا يحل له أن يفعل فيها حتى يعلم حكم الله فيه ويسأل العلماء ويغتلي بالمتبعين لسنة محمد صلى الله عليه وسلم لقدر تيجي فنقول أتي أمرون بالغون سلاما أكو أتي دقيقة فوق من ديننا فوق على كثير ولا أكو نيما كلا نيما على كثير دومينا دوني كبار أكو ني دوني كبار فنا ينكا فنا تو دوني كبار بكورة دوني كبار منو بيت تو محمد كسرنا كو يكاد لقدر تيجي فنا السنة من فويا أني السنة من مسحب من لقدر يكون سامي السنة أو كلام ترى لقدر كان بالسنة من مايا أني لقدر السنة من فويا وسامي السنة بس كأو كلام ترى أكان بتجيء كتابون المايا أنكان بالسنة من ترى لقدر يوم بفيه أول السنة يفنا جيء فنا يودي من رخب السنة فليس نقول من رغب عن سنتي فليس مني أكون مهم بنانك كسنة مياه بلا يكلوه إسلا تيجي كان بيرتين سنة مسافو أكان بوليما من رغب عن سنتي فليس مني تيجي كتاسرا أني سيبو تبتاسرا ميكا أكون مهم بنانك بلا يكلوه تيجي سنة فيا تركت فيكم شيئين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي akonye fen fula taw burate fili tan ko fen fula ba ko ala ka kitaba ne sunna akam be sunna jumano ya ngatasra abe ribadi bun sariya ta ka harisa ko jilen ko innahu man yasmikum fasayat khilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin ba'd ako shayboma ako ni mo mi yesi dan so awla ni bena fungo yo na chama ni dina tabulu bina chaya isirakiya ni nye laste ni nye demokratiya ni nye jahmiya ni nye mu'tazila ni nye khawarij ni nye sufi ni nye rafida ni nye shia ni nye ibina nduwe ni mo mi yesi dan so bina nduwe mi ayi ko da ke ako be kita ya fasayat khilafan kaseera fa alaykum bi sunnati akonna yefon ko ya chama ye umati mi boda ye minye mbaw ma yen ka sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di aninka kalifanani ka tasira ka sunna murun kandale no ko Abu Bakar Umar Usman Ali dun ka tasira Abu Ali bin Nawajih wa iyyakum muhdathatil umur فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. كيدن فلك السنة فيا أي بدعة فيا. donc كيدن يقولا كسوسولي وقتي فنقول نيا تايالي وقتي تابولو تايالي وقتي كيدن يقولا كمين يا كسنة منالي. أنك كسنة منالي. donc ni sunna ko min be fo sunna yeni da ala nani de. Kalau mo mo be sineta sila eyiri ko asila. ni be ko in koro do ita fo ita on ta sila ita koro do ayre mi re ko fo hada maden ka ke cide ka sunna man rafiban sunna ko ne sami akoni banda e ko ta sila ite cide ka sunna la awa cide ko no ni ta le ka sunna la do ita le do ni bo mo me ko yire de yire ko ne ta do de fa mu de ti ko sino mo mo be sikane kuma su ko mo me yire ko de e yire de yire ko samiya cide ko man rafiban sunna ko ne sami e ko ta sila
nete sunna ko nete nyanta doni ko tere de yire ko fo hada madum ka kala ka dina kala ka fa musone anyo de fo an ko kala inde ne jiye ne ka de bara ko ka me bese kuma na dina ko yo kala to ya li ilmu qala Allah wa qala rasul wa qala sahaba hum ulul infaq wal khayrul ko ako doni yire ala kote ci de kote se o kote min de doni me nyire ka sigin ka kuma dila ka fo o te doni ala kote ci de kote se o kote ika kuma kana ko mun ta me nyire ka to ka kuma dila ko fo te doni ko hada madun ko de fo aka sabin ka de lawde ma awa ni sunna de be ni qur'ana kono sunna de be hadisa kono sunna de be fiqh kono aw be sigi ka sunna de min fo ko matla farda de jango sunna o yefwa hawo de ka islamu ye ani ahli sunna wal jamaa kitabu de la min kama cilen ka ka ko kilawte ni fo to wonnani de be sunna la mu ko sunna fo to do cilen ka ka ko aka tasra be ko ni ko sunna fo to do la akoro de awa hadisa qur'ana ni hadisa nu ko sunna fo to do la akoro de bidiya tana ni nye sunna ni nye bidiya ni ko sunna fo to do la akoro de ni nye sabi de farla ni nya sunna ni la halana cuma tanah le wani mɔgɔ min bɛ so a tɛ nafila kɛ hali kunna t'o jaabi an ko sun y'a damana farida y'a dama de sunkalo jɔliya a damana nafila y'a dama de o dilolen tɛ ɲɔgɔn na ni mɔgɔ min sunna i ye sun farida in kɛ foyi ci ka sunna ni i ma nafila min sali i bɛ kumancɛ nafila baraji de la nafila salili ani si dilolen tɛ ɲɔgɔn na parce que ka jate mina ko ewa ni mɔgɔ min sunna tɛ nafila ka sun tɛ mina ayi o ye bataw ye o tɛ ɲɔgɔn sala sun y'a damana farida de y'a dama nafila fana y'a damana sunna de y'a dama o tɛ ɲɔgɔn sala e m'a ye ni sunkalo juru b'i la n'i b'a sara i bɛ nafila kɛ nafila nana k'o kɛ sunna ye k'o kɛ sunkalo bonya de ye ani su in dilolen tɛ ɲɔgɔn na sun y'a damana farida de a b'a dama nafila fana y'a damana sunna de a b'a dama ni min ye nafila in sali i y'o baraji sɔrɔ n'i ma nafila sali i kumantera nafila baraji in de la mais ani ka sun tɛ ɲɔgɔn sara